kɛnɛ in yɛrɛ fanba a dabɔra alimamiw ni an karamɔgɔw ni shekow ni mukadamuw ni khalifaw de kama. Allahu akbar. Bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don. Siga t'a la. Ko diinɛ ɲɛmɔgɔw jɔyɔrɔ. Naamu. Jamana basigili la. Ani dusukun kɛli ka ɲɔgɔn kan. Allahu akbar. Alors n'o bɛ lase. O kan ka lase diinɛ ɲɛmɔgɔw de ɲɛna. Tiɲɛ. An k'a lajɛ an bɛ mun kɛ. Allahu akbar. Bɛɛ n'i jɔyɔrɔ don. Siga t'a la. Mali. Naamu. Maliyɛnw de ta don. Siga t'a la. Mɔgɔw ti min faamu. N'a fɔra Mali e hakili bɛ jigin président de la. E hakili bɛ jigin a ka ministres de la. E hakili bɛ jigin a ka gouvernement de la. Non. O ye ɲɛmɔgɔw de ye. Tiɲɛ. Mais i mana mɛn i kɛra ɲɛmɔgɔ ye i bɛ dɔ de mara o. Siga t'a la. Allahu akbar. Fo an k'a dɔn. Naamu. Mali halala kelen o kelen. Mali ye e yɛrɛ de ta ye. Tiɲɛ. Siga t'a la. I faso de don. Tiɲɛ. Ala ye faso kelen min di an ma nin de don. Tiɲɛ. Kalan sira kan Ala yɛrɛ ka sira kan kodɔn sira kan silamɛw man kan k'u sigi abada ka tiɲɛni ye u faso kɔnɔ f'u ka fɛn dɔ kɛ Ala ka kɛ o seere ye lahara fana a karamɔgɔ kelen tɛ yen ni Ala m'i ɲininka Allahu akbar. nin kɛra i faso kɛnɛ gɛlɛya la i ye mun kɛ. Siga. Wa e b'a fɔ maa b'i lamɛn dɛ i ka misiri kɔnɔ i bɛ se ka kuma ye i ka wajulikɛyɔrɔ la i bɛ se ka kuma ye i ka denbaya i bɛ se ka kuma ye barokɛla minnu bɛna karamɔgɔkɛ fɛ i bɛ se k'i hakilila ɲuman di olu ma. Siga t'a la. Allahu akbar. O bɛɛ ye jɔyɔrɔ de ye o. Fɔ karamɔgɔw an kana an bolo da an sen kan. Ayi. Allahu akbar. An kana siran. Allahu akbar. Foyi tɛ yen Ala kɔ. Allahu akbar. Fo an ka da nin de la. A mana gɛlɛya karamɔgɔ bolo yɔrɔ o yɔrɔ i b'i bolo jani jini Ala n'i dalen b'o la o Ala de bɛ yen i ka nin y'a ɲɛ i k'i ɲɛsin i faso ma nin ye faso kelen de y'an bolo don o don u bɛ ka refugees don avion kɔnɔ u bɛ k'an denw ni an balimaw siri ka kɛ karew kɔnɔ ka n'u kɛru yan ko i ti bɔ an fɛ yen mun an bɛ bɔ yɔrɔ kelen min na an man kan o ka mɔgɔ ko ci an ɲɛ na. Ko n'an dɛsɛra an kan k'an seko bɛɛ kɛ o dilanli la. Siga t'a la. Allahu akbar. An bɛɛ b'o la karamɔgɔw kan ka wajuli kɛ misiriw kɔnɔ bi ka tiɲɛ fɔ njangata min bɛ jamana kɔnɔ bi o ye dulɔ kɛra ka fa bɛɛ bɔ. Allahu akbar. Wallahi Ala tulo b'a la tile kɔnɔ maa joli de bɛna anw yɔrɔ la n cɛ b'i min mɔgɔ joli bɛna n denw b'i min Ala tulo b'a la. Allahu akbar. Mais munna nin sira ka kɛ wala dɛ e hakili bɛ jigin min na ko faamaw faamaw denw n bɛ kalanyɔrɔbaw la n'olu b'u min olu ti min den min cogo la. Allahu akbar. I janto i ka du la i yɛrɛ dilan denbayatigi bɛɛ hali ni misiri bɛnn'i kan i ti siratu tigɛ fo Ala k'i ɲininka i ka denbaya mara cogo di. Allahu akbar. Seli ti minɛ dutigi si ye sun ti minɛ i ye hiji ti minɛ i ye Ala mago t'i la n'i y'i ka denbaya bila min ka d'u ye u k'a kɛ hali ka misiri bila an karamɔgɔw k'an ka nin tiɲɛw de fɔ Ala bato yɔrɔw la misiriw kɔnɔ u ka kalandenw cɛ la u teri barokɛlaw cɛ la. Siga t'a la. Ni gouvernement maa k'a sɛbɛ ye ni silamɛw y'a k'u sɛbɛ ye ni silamɛw denw m'a min a bɛ datugu. Siga t'a la. Zamzam. Allahu akbar. O ye kelen ye. Filanan an b'a ɲini gouvernement fana fɛ Mali faamaw. Allahu akbar. Éducation fana ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛɛ ma wajibi ye. Siga t'a la. Éducation ni éducation tiɲɛna jamana kɔnɔ jamana cira o. O ye wulibali. Munna faamaw kan k'u hakili to a la dulɔ bɛna tiɲɛni kɛ an fɛ yan bi. Allahu akbar. Ne m'a fɔ a ye dulɔsow datugu mais dulɔso fɛn o fɛn tɛ sariya kɔnɔ gouvernement k'a lajɛ dulɔso fɛn o fɛn tɛ sariya kɔnɔ a k'o datugu Allahu akbar. minnu tɛ sariya kɔnɔ mais nin gouvernement in an bɛ dugawu k'u ye an b'a ɲini u k'u jija n'o tɛ a gɛlɛyara dɛ
parce que ni fanga tɔ kɛra ni min y'a misikili jira de o ta bɛ lajɛ f'i ka duloki bɔ k'a fɔ n bɛ sa bi e ta bɛ lajɛ faamaw m'an ka jamanadenw de k'o la dɛ ni min ma duloki bɔ o ta t'i lajɛ non o ti jamana jɔ o ta jɔ zamzamiw a y'a lajɛ ani hakɛtigiw ka kuma hakɛ bɛɛ tɛ se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ o mais n'a bɛ se ka min kɛ don min na a y'o fɔ o tigiw y'a k'o kɛ n'a tɛ se min na don min na an n'o tigiw ka sigi ka kuma a ka hakili ɲuman d'u ma dɛsɛ de y'an bali nin na nka an b'a kɛ nin kuma in na siga t'a la Allahu akbar mais ni min ma duloki bɔ maa mago t'o la Allahu akbar faamaw y'a lajɛ dɛ Allahu akbar anw ta ye wele dakan de anw mago t'a place la ala ye place min d'aw ma fo k'an sa an t'a falen place wɛrɛ la subhanallah zamzamiw ayi ala y'anw sigi chaise min kan bilahi anw ti chaise wɛrɛ ɲini bilen Allahu akbar lahi o tiɲɛ u bɛɛ sigira anw ɲɛna yan u bɛɛ wulila ka bɔ a chaise kan anw b'an da kan siga t'a la Allahu akbar o la anw ɲɛ ti bɔ faama ka chaise fɛ nka silamɛ ɲɛmagaya kɔrɔ ye Allahu akbar a ma fɔ i ka maaba dɔgɔya a ma fɔ i ka minisiri neni a ma fɔ i ka président neni nka n'u filila n'i m'u ka fili juru la i bɛ taa janima subhanallah Allahu akbar anw tɛ nin de ye an ti faama dɔgɔya an t'i neni nka faamaw ni min man ɲɛ a ye sɔn an k'o tiɲɛ fɔ a fana ye siga t'a la wulibali don o tiɲɛ ka fɔ ni min man ɲɛ o man ɲɛ dulɔ cayara dulɔso cayara a minnu tɛ sariya kɔnɔ a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la Allahu akbar wulibali a minnu tɛ sariya kɔnɔ a y'a jɔ a jɔyɔrɔ la akbar n'a sɔrɔla kuma bɛ faamu kojugu o la wele in kun ye mun ye wala an filɛ o de kɔnɔ nin an k'an jɛ don an ka denbaya la Allahu akbar an bɛ se min na denbaya dilali la an k'an seko k'a la an ka diinɛ ye denbaya labɔnni de ye diinɛ yɛrɛ ye o de ye Allahu akbar filanan an ka karamɔgɔw n'an ka sekow an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ jamana in a bɛ ka lamaga mais ni aw ka dugawu ye ani kɔnɔnajɛya ye n'an ye ɲɔgɔn bolo minɛ tiɲɛ kan walahi ala b'a sabati an mago bɛ min na a bɛ kɛ siga t'a la o ye wulibali plantigi k'a ka plan tigɛ i bɛ se min na o kɛ mais ala ɲɛ bɛ dusukun na Allahu akbar o ye wulibali maa o maa n'i y'a kɛ ala ye a b'a k'i ye kɛnɛ kan an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ wala an kana sɔn maa k'an nɛgɛ k'an bila sira kan min tɛ ala ta ye a mago nɔfɛ Allahu akbar an k'an cɛ to nin na kosɛbɛ inshallah o de la n bɛ segin a kan aw ɲɛna siga kan anw ti faama neni mais an bɛ tiɲɛ fɔ faamaw ye tiɲɛ bɛɛ tɛ ka sigi mikoro la yen anw n'u bɛɛ de sigira a bɛɛ foyi ma kɛ jamana in kɔnɔ yan ni haramu don ko a man kan ka kɛ a kɛra faama min tile la ni n'a yidara n'i ma sigi ko nin ma ɲi siga t'a la an tɛna bala kɔni da mais u yɛrɛ u ma sa u bɛɛ balolen don u bɛ yen wulibali mais cɛ min bɛ se ka kuma u ɲɛfɛ fana ne yidara don siga t'a la mali faama bɛɛ a bɛɛ kabini ala k'an da kabini ala k'an da faama ma sigi mali la yan faama tɛ mali la yan ko ne yidara seri fɛ yen ko mago bɛ mɔgɔ na bi a tigi k'a fɔ n bɛ n da de n ti ala tɔgɔ fɔ kun subhanallah kule fu in tɛ mankan lankolon ci tɛ ka mɔgɔw hakili sigi diinɛ ye ala ta de ye ko damadɔ tɛmɛna sisan mali ci ko kun don ani faamaw cɛ mais au conseil islamique a y'a bɛɛ dilan k'a ban k'a sen da a bɛɛ kan kɛlɛ ma bɔ a la wɔyɔ ma bɔ a la kule ma kɛ yɔrɔ si mais a bɛɛ banna silamɛya nana de k'a dilan silamɛya mana ka kule silamɛya mana a ye bɔ dɔ ka sa non ala t'i saya fɛ ala t'i joli bɔnni fɛ maa o maa ye joli bɔn ala t'i yafa i ma kuranɛ ko ten fo k'i sa maa o maa kɛra sababu ye
dɔnni ka to i bolo maa o maa kɛra sababu ye i ka ni to a kɛra i kumakan ye a kɛra i ka yamaru ye fo k'i sa i ka tubi ti minɛ kuranɛ bi yan maa o maa y'i tugu ka mumini ni bɔ kuranɛ bi yan joli man di ala ye ala t'i joli bɔ ne fɛ an ka sabali min ti ɲɛ a ti ɲɛ nka an k'a dɔw dilan ni hakili ye a bɛɛ tɛ bere ni mun ye an b'an ka sɛkow fo k'an ka mugadamuw fo ɲamakala minnu nana mɛriw tu an ka foli b'a bɛɛ ye an balakaw diinɛ bɛ olu de bolo an bɛ dugawu k'u ye an mago bɛ min na bi ɲuman ka fɔ kibaru ɲuman ka fɔ joli kana bɔ da kɔnɔ an ka ɲɔgɔn bila sira ɲuman kan an k'an faso kɔlɔsi jamanaw bɛ yen hali bi u den taalen dɔw ma segin fitinɛ fɛ an kana sɔn k'an nɛgɛ an k'an ka jamana ci nin jamana kelen de b'an bolo ni min ma ɲɛ an b'a tiɲɛ fɔ faamaw ye an t'u ka to dun an tɛ si u ka so wulibali don mɛ an ka nin kuma in fanba ye min ye bi an mago bɛ an karamɔgɔw de la minnu bɛ wajuli kɛ minnu bɛ zawiyaw la mugadamu khalifaw bɛɛ ka kuma i ka mɔgɔ fɛ ni sabali ye ka kuma i ka mɔgɔ fɛ ni kanu ye bɛɛ ka kuma i ka mɔgɔ fɛ ni basigi ye ani dulɔ man ɲi a y'a sɛbɛkɔrɔ fɔ misiriw kɔnɔ wa mɔgɔw bolo ko dulɔmina de ko don dulɔmina fa de ko don misiri kɔnɔ ni an y'an cɛ siri nin na kira sɔrɔla salam ale nana dulɔ joli de bɔ yen ale mana dulɔ min dabila maga a nana dulɔ joliw de bɔ yen kira bɛna don min na i mɔkɛ b'i min o joli b'i fa la o joli b'i mɔkɛ la o joli b'i fa la o joli b'e yɛrɛ la ka sɔrɔ i ma min fɔlɔ e ni dulɔ joli de kɔrɔbayara ka tila ka na min mɛ ala kira nanen a y'a bɛɛ bɔ a la dulɔ bilala magan mɛ bere ni murukun de ye ɛlimaw izatul hasana dɛsɛ kɛra nin de la n'i ye karamɔgɔ dɔ man kan mɛn dɔrɔn a bɛ kɛ ka dɔ fa nin juma kutuba yɛrɛ la i yɛrɛ b'a dɔn ko walahi ala ka mɛlɛkɛ ti yan ala ti yan setanɛ de bɛ nin misiri in kɔnɔ ni maa min bɛ kutubaw lamɛn i yɛrɛ b'a dɔn setanɛ kafiri de bɛ yen ala tɛ yen mɛlɛkɛ tɛ yen juma bɛɛ bɛ jɔ mɔgɔ dɔ de kan juma selila bɛɛ y'a dɔn nin tɛ ala ka kuma ye nin kan bɛ karisa de ma n'i selila o misiri kɔnɔ i y'ala bato wa ala ka danga b'i kan kumana an bɛ wele de da a bɛ yafa ma kuma janyana nka kuma in kun bɛɛ bi an bɛ ka hakili dɔ lajɛ an baw an ma jɔn aw la koyi an ka kira aw ye hakili ɲuman d'a ma don min na ko sahabaw k'u kun di filo Hudebiya sahabaw sumayara kira dimina a diminen donna so kɔnɔ tilisi kɔnɔ muso ko a kɛra de a ko y'a ye ko mɔgɔw k'u kun di u bɛ ka sumaya a ko a ti kɛ ten sa a bɛ ka na fɔ kira de ma Jibirila bɛ jigin cɛ min kan muso ɲuman ye cɛ ba de ye fo ka taa sa a ye kira bilasira a ko e ka t'i kun di kira y'a kun ko kira ye dɔ wele ko na kun di yan'o ka se kira ma o y'a sɔrɔ kunsigiw ye dugumana sɔrɔ kumana an baw an donnen tɛ o hakili la a yɛrɛ k'a lajɛ faso in y'an bɛɛ de ta ye koyi NFM ɲɛmɔgɔ kumana sisan a ko dekun o dekun a bɛɛ b'o musow de kan tiɲɛ don dɛ hali n'an b'a partager a caman b'olu kan dɛ kumana an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an faso bɛ suma cogo di fitinɛ bɛ bɔ a kɔnɔ cogo di an bɛ se ka nin gɛlɛya latɛmɛ hɛrɛ la cogo di leader ka sigi kun ye nin de ye k'a yira faamaw fana na u ka jɔ u jɔyɔrɔ la ni fanga ma jɔ a jɔyɔrɔ la jamana tɛ dɛ fanga k'a jɔ a jɔyɔrɔ la min man kan ka kɛ o kana se ka kɛ min man kan ka kɛ o kana se ka kɛ ni fanga fana ma jɔ ye ni fanga kɛra denmisɛn gabakuru kɛra yɔrɔ ye o tɛ fanga ye bilen kumana an bɛ tiɲɛ fɔ an ka faamaw ye u ka baaraw kɛ laadiriya la u kana kɛ misikili la n'o tɛ
ni mɔgɔ sɔmina miskili la k'a fɔ ne miskili bɔra kaban ne ta bɛ dilan n'an bɛ y'an miskili bɔ jamana bi ci bilahi bilahi n'an bɛ y'an miskili bɔ an faso a bi ci mais aw ka sabali aw ka miskili dogo a ye sabali anw kana miskili bɔ fiyewu anw ka kɛ sabalibaga ye anw ka kɛ jamana ɲɛ jɔbaga ye an kana miskili bɔ nka min bɛ fɔ faamaw ye o fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la miskili bɔbali olu fana bɛ dibi la wa bɛ an y'o de fɔ miskili bɔbaliw bɛ dibi la o mago t'olu la o kuma yɛrɛ daminɛna o de la o n dɔgɔ y'o de fɔ sirikɛ y'o de fɔ ni min miskili ma bɔ o bɛ dibi la o bɛ sa ye o mago t'o la o nka anw b'an da jigin anw t'an miskili bɔ fiyewu n'u y'a dɔn ko miskili jiginnenw bɛ dibi la a banna n'u m'o dɔn anw b'a jigin ala min kama ala b'anw bɔ manil fard manil muhi manil mumitu manil nasir manil kafi wahid la ilaha illallah muhammad rasulullah o kumana an bɛ kuma surunya shekow mugadamu khalifaw an ka alimamiw monsieur le maire député minnu bɛ yan an baw nin hakilila in de fɔra an fɛ a bɛɛ k'a lajɛ a bɛ nin dɛmɛ cogo di nin ye commune 1 ta ye commune 2 bɛna kɛ 3 bɛna kɛ 4 bɛna kɛ commune bɛɛ bɛna kɛ Bamako nin ye 1 ta ye ala y'an dɛmɛ o kɛra bi nka kuma ma ban an karamɔgɔw bɛ yan u bɛna fatiya ta o tuma na ni ala sɔnna ni commune wɛrɛ min ta bɛ kɛ a bɛna o fana kibaru sɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen min kan ka fɔ ye o don o fana bɛ fɔ nin ye bi kuma de ye nin ye bi kuma de ye ni min kan ka fɔ commune tɔw la o bɛ fɔ ye yanni an ka se région fana na. o kumana Mamadu Musa Jalo ayiwa e ka tafadali i ka dakurunya fila fara kan i ka dugawu di mɔriw ma a ka ɲi ayiwa alhamdulillah waati ko ban Musa ni sera ka ban kuma wɛrɛ tɛna fɔ an na fatiha kalan an bɛ tila fatiha kalan na fɛn salatu fati o kɛ k'a da ni ala sɔnna ma n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ commune wɛrɛw la kuma bɛ continuer caman bɛ yan vice président dɔw bɛ yan ala k'o don ɲina الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمين بسم الله الرحمن الرحيم آمين الحمد لله رب العالمين آمين الرحمن الرحيم آمين مالك يوم الدين آمين إياك نعبد وإياك نستعين آمين اهدنا الصراط المستقيم آمين صراط الذين أنعمت عليهم آمين غير المغضوب عليهم ولا